An ka tunkaranke minnu bɛ ka an lajɛ nin wagati in na, Gabon, Congo Brazzaville la, Sénégal la, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw, an b'aw bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na. Kunnafoni min b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se sibiri ma, Mali kunnafoni sira bɔlɔlɔ bɛɛ lajɛlen kan, a kunnafoni waati sera. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye juillet kalo tile 7 ye, san 2026. A y'aw bisimila. Karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw y'a laɲini ka binkanni wale ta ka an ka finitigilakaw dagayɔrɔ caman ni ka o sɛgɛrɛ ɲɔgɔn fɛ. A kɛra dɔgɔkun laban in yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la. A kɛra an ka jamana kɔrɔn fanfɛlaw ka taa se cɛmancɛ bolo olu ma, tilebin fanfɛla ka taa se worodugu fanfɛlaw olu ma. Kɛlɛkɛcɛw ka état-major général des armées, ale kɔni ye kunnafoniya caman ni ka olu di, kunnafoniya min kɔni n'a b'a jira k'a fɔ ko nin wagati in kɔnɔna kɔni, baara kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ olu ka bolo kan. O b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw ye, u ka binkanni wale ninnu kɔni taara ka ɲɛsin Agelɔk, Anefis, Gawo, Mɔpti ka taga se Kɛɲɛrɔba o ma. Sewarekaw olu fɛ yen nɔ, an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa, ale y'a jira k'a fɔ ko u ye dankari fɛn min ye karɔgɛlɛn diinɛ tigilama 20 bɔɲɔgɔnko olu ka bunahadamadenya la. Gawokaw olu fɛ yen nɔ, an ka finitigilaka kelen o kɔni ni tora a la ka taa se maa 4 olu joginna. Fɛn min ye banbaganciwale tigilama 6 bɔɲɔgɔnko ye, u ye tɛgɛ da olu kan. K'a yira la k'a fɔ ko Mɔptikaw olu fɛ yen nɔ, u n'an ka finitigilakaw karila ɲɔgɔn na yen fɛnɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya sa ko na ka taga se Soma dugu fɛnɛ kɔni o ma. Ala ni an ka finitigilakaw ani u dɛmɛbaakulu kɔni olu ka ɲɛmajɔ fɛ, u sera ka banbaganciwale tigilama ninnu kɔni ka olu torin ka bɔ u dagayɔrɔ kɔni o la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛlɛ in kɔni ale tora senna fo kari Anefisikaw olu fɛ yen nɔ, u karila ɲɔgɔn na fɛnɛ. Fɛn min ye dɛmɛbaakulu ye, olu farala an ka kɛlɛkɛcɛw kan ni ka dankari karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu ka bunahadamadenya la. An bɛ to an ka kɛlɛkɛcɛw ka kunnafoniyaw kɔnɔna la halisa. A yira k'a fɔ ko nin wagati in na, basigi kɔni ale nana Gawokaw olu fɛ yen nɔ kabini kunun ka taga se Mɔpti ma. Dɔgɔkun laban in kɔnɔna ni jatigɛwale tigilamaw kɔni y'a laɲini ka binkanni wɛrɛ ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma. Gawokaw olu fɛ yen nɔ, bankiw kɔni olu dayɛlɛla, bɛɛ bɛ ka taa i ci kɔni o fɛ. Dɔgɔjɔlaw olu bɛ ka taa u ka dɔgɔjɔw olu la. Fɛn min ye donkabɔw ye, sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu bɛ senna kabi sibiri tɛmɛnen kɔni o la. Mɔptikaw olu fɛ yen nɔ, yen fɛnɛ kɔni basigi kɔni ale bɛ yen nɔ kosɛbɛ. Binkanni wale kɔni ale kɔfɛ Konakaw olu fɛ Fatoma ka taa se Soma dugu ma. Kunnafoniya dira an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa fɛ, ni o ye état-major général des armées, ko bɛɛ lajɛlen ka i hakili sigi. Banbaganciwale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ, an ka finitigilakaw bɛ don u nɔfɛ ni ka dankari u ka bunahadamadenya la, k'a sababuya kɛ an ka finitigilakaw ka laɲini tɛ fosi ye ka se ka maaw n'u bololaminɛnw olu kisi. Direction régionale de la DGCC min bɛ an ka faba ale kɔnɔna la yan nɔ, karidon juillet kalo tile 5 san 2026, u kɔni ye tɛgɛ da camion citerne dɔ kɔni o kan, min ye ni a kɔni tun bɛ ka taji kolon kɔni ni ka o kɛ station dɔ kɔni o kɔnɔna la. Taji min yɛrɛ kɔni ni ale kɔni dabɔlen bɛ usinetigiw de kama, min n'u bɛ taji in kɔni kɛ u ka mansinw kɔnɔna la walasa ka se ka u ka mansinw labaara cogoya min na. A taji kɔni n'a kɛra bolimafɛn wɛrɛw kɔni olu kɔnɔna la, a bɛ kɛ sababu ye ka bolimafɛn ninnu kɔni ni ka olu tiɲɛ. O de siratigɛ la sa, tɛgɛ kɔni dara camion in kɔni ale kan ani station service in kɔni, u ye o datugu. Faraɲɔgɔnkankulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko association an ka bɛn maaya la, ni ale ɲɛmaa ye Badara Aliyu Hayidara ye, a yirala k'a fɔ ko u ka convention tako filanan kɔni o bɛna kɛ juillet kalo tile 12 san 2026, a bɛna kɛ CICB o kɔnɔna la. Ɲinan ta talen don ka bila minɛn min kɔnɔna la sa, o de ye an ka jɛ ka an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka kan kelen ni ka o fɔ, ka sigi ka fɔ ka o kɛ damu ye. Wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma CICB ale kɔnɔna la juillet kalo tile 12 san 2026. Sirabakan kasara kɛra sababu ye ka maa 4 ni ka olu bɔnɛ u ni na Kulukoro sira ni Bamakɔ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. A kɛra juillet kalo tile 2 su ka dugu jɛ a tile 3 kɔni o la. Lakana tigilamɔgɔw olu ka fɔ la ko bolimafɛn sen 2 de kɔni bolila ni ka don camion benne kɔni ale kɔrɔ n'u kɔni sera ɲɔgɔn ma. Maa minnu kɔni olu tora la sa, o maa dɔ bɛ tali kɛ maître Bala Sall kan, ale ye vice président ye fédération malienne de karaté kɔni o kɔnɔna la. Ale ni fɛn min ye ligue de karaté o ɲɛmaa fɛnɛ ye, ni ale bɛ wele ko Useyika Bido, ale bɛ Kulukorokaw olu fɛ yen. An bɛ dugawu kɛ Ala ka baara dali nɔgɔya u ye. An bɛ taa Kucalakaw olu fɛ yen nɔ, u ka suguba min kɔni ni ale jenina avril kalo tile 29 tɛmɛnen, a yera k'a fɔ ko fɛn min ye sefa wari miliyɔn 440, o de kɔni tiɲɛna suguba jeni in kɔni o fɛ. Kunnafoniya in dira fɛn min ye commission de recensement cakɛlaw kɔni olu fɛ. Ko in bonya kojugu kɔni sa, Kucala marabolo ɲɛmaa ale kɔni ye weleweleda ni ka o bila dɛmɛbagakulu olu kɔni ma, k'u ka dɛmɛ don jagokɛlaw ma minnu kɔni ka nafolo kɔni tora a la. An bɛ taa dolanci ale bunakun kan. An ka Samata Sɛgɛw olu kɔni ye degebaa kura ni ka o sɔrɔ, ni o ye entraîneur ye, ni ale bɛ wele ko Anthony da Silva. A tun bɛ an ka minisiri min bɛ yen nɔ, ni ale ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ka ni farikolo ɲɛnajɛ koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma, ni o ye Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye, kunun tɛnɛn ni o bɛnna juillet kalo tile 6 ma san 2026, ani o kɔni ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya. Femafoot maaba caman kɔni tun bɛ a kɛnɛ o kɔnɔna la, ka taga se manager général ma, ni o ye Sanba So ye. Minisiri ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin degebaa kura kɔni o ma, k'a jira k'a fɔ ko laɲini ye fɛn min, o de ye ka an ka Samata Sɛgɛw kɔni olu ka se ka taa CAN 2027 la, k'an ka jamana ɲɛmaa u ka dɛmɛ bɛ a yɔrɔ la, ka taa se gouvernement maa bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la. Madagascar ale ni Comore kɔni ni ɲɔgɔn cɛ, sanfɛ pankurun kɔni o kun tigɛlen don u ni ɲɔgɔn cɛ, nka a baaraw olu bɛna daminɛ ko kura juillet kalo natɔla in yɛrɛ kɔni o la. A yira k'a fɔ san 4 o de kɔni tun bɛ yen nɔ min ni nin jamana fila kɔni pankurun tun tɛ pan u ka jamanaw kɔni olu kunna. Kunnafoniya in kɔni ale tiɲɛtigiyara kunun tɛnɛn juillet kalo tile 6. Fɛn min ye Anzumani Azali ye, ni ale ye Comore kɔni jamana ɲɛmaa ye, kunun tun ye u ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛnamayali tako 51nan kɔni ye u ka jamana ale kɔnɔna la. An bɛ taa Côte d'Ivoire olu fɛ yen nɔ, maa 59 kalo kelen kɔnɔna la ani tila, olu de kɔni bɔnɛna u ni na k'a sababuya kɛ samiya ji kɔni o ye. Maa caman de bɛ yen nɔ, ji kɔni walankatara ka don olu kan, min n'a kɛra sababu ye sa ka se ka maa caman ni ka olu bɔnɛ u ni na. Gouvernement ale y'a jira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'u bɛna waleya kɛ, waleya min kɔni ni maa minnu bɛ yen nɔ ni ji bɛ ka walankata ka don olu kan, ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la, o gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ u kan. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw, ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'Ala m'an ka jɔnya jɔ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan. Yanni an ka kunnafoni datugu sa, Tunga Lafiya de an ka kunnafoni ale ye jukɔrɔma dondoba ye. Aw bɛɛ lajɛlen y'a ye kunun k'a fɔ ko Tunga Lafiya kɔni ye a ka so kilediw ni ka olu kɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko san 2025 ka na se san 2026 ma, Tunga Lafiya ye so 18 kile ni ka o de kɔni di. Halisa kilediw olu bɛ sen na don n'a nataw la. Tunga Lafiya bɛ so jɔ k'a di tungaranke ma, i b'a sara dɔɔni dɔɔni san 5, san 10 ka taa se san 15 ma. Logement sociaux programme o kɔnɔna la, n'i bɛ sarata baara la, i sigilen bɛ jamana min kɔnɔ k'i bɛ sarata kalo o kalo, i bɛ banque la, i sen bɛ se ka don Tunga Lafiya ka logement sociaux ale programme na. A prix fɔlɔ o ye miliyɔn 26 ye, a n'a terrain titre foncier. Tunga Lafiya ko malien fɛn fɛn sigilen bɛ tunga fɛ, bɛɛ ka se ka so sɔrɔ Mali ale kɔnɔna la. Numéro de téléphone filɛ, a y'a ta aw ka message bila la WhatsApp la. Aw k'an bɛn kunnafoni wɛrɛ.